Banbagati maa 19 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fagara ani tɛgɛdara banbagati 50 ale ni 9 kan ani siga kelen de olu la an ka Mali finitigilakaw fɛ u ka baara dɔ kɔni hukumu kɔnɔna la an balimaw aw bisimila an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka yira ka fɔ an ka finitigiw ka lakana kɔni hukumu kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko ni dɔgɔkun 2 in kɔni kɔnɔna la u ye baara minnu kɛ o de ye ka fɔ ko u ye banbagati maa 19 kɔni faga wa ko siga kelen do banbagati maa 50 ale ni 9 kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma o hukumu kɔnɔna la o de y'a yira ka fɔ ko chef d'état major des armées ni ale yɛrɛ ye finitigiw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni ka ladala kibaruya lase kɔnɔna la n'o de ye ka fɔ ko tuma caman o bɛ kunnafonidilaw wele ka maliyɛnw na kunnafoniya ka yira ka fɔ finitigiw bɛ baara min na an ka jamana kɔnɔ ayiwa a yirala ka fɔ ko nin y'o ta ko wɔɔrɔla ye san 2023 kɔnɔna la ayiwa o sɛbɛn kɔnɔna la a yira ka fɔ ko u ka kunnafoni sɛbɛn laban bɔli n'o o ye tali kɛ ka bila février kalo tile 24 na ko tɛmɛnen ka bɔ yen ko an ka finitigiw ye baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ o de ye ka fɔ ko u ye banbagati maa 19 kɔni faga k'u ye banbagati siganama maa 50 ale ni 9 minɛ ani u bololafɛn caman ayiwa o hukumu kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko finitigiw ka baara kɔni sen fɛ k'u ye opération 10 kɛ n'u ka pankuru ye o de ye ka fɔ finitigiw taara pankuru la ka taa jigi banbagatiw kan u daga yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnya la ɲɔnɔ fan fɛ ale ni jeni ale ni jafarabe fan fɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen ko u wulila ka taa cun banbagatiw kan u daga yɔrɔ la u ka mobile la n'o an b'a fɔ o ma nanzarakan na mission de reconnaissance offensive ko u y'o 18 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ de kɔni kɛ wa k'o kɛra yɔrɔ min fan fɛ o de ka fɔ ɲɔnɔ jene tɛnɛnku jafarabe banjankara bangas bura ale ni kinpalala ayiwa ko opération ninnu sen fɛ k'u ye mugujugu 8 de fili ni pankuru ye kɛrɛnkɛrɛnya ni an b'a fɔ o pankuru ma drone subahana mansin ni maa yɛrɛ tɛ don a kɔnɔ nka ko a bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ maa ma don a kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ tuguni ko u kɛlen don ko o drone kelenw bila yɔrɔ dɔw kɔnɔna na walasa u bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ u ka baara ninnu hukumu kɔnɔna la ayiwa ko o baara ninnu de faralen ɲɔgɔn kan ko o nana jaabi min yira o de ye ka fɔ ko banbagatiw daga yɔrɔ 10 de kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni tiɲɛna o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye banbagati 19 ye ko o fagara ko banbagati siganama maa 50 ale ni 9 ko o de fana minɛra wa min yɛrɛ ye marifa min minɛra ni makofɔlen ninnu na ko AK-47 ni ale yɛrɛ ye marifa ye n'a dɔnnen don ko o 22 de minɛra ni banbagati ninnu na wa o tɛmɛnen ka bɔ yen kɛlɛkɛ mobili ni an b'a fɔ o ma pick-up ko o den 5 de minɛr'u la ani moto den 11 o tɛmɛnen ka bɔ yen dugujukɔrɔmugu 11 ko o fana minɛra ni makofɔlen ninnu na ayiwa min ye an ka nin finitigiw ninnu u y'a yira ka fɔ ko u ka baara ninnu hukumu kɔnɔna la ko u de sera ka nin baara ninnu kɛ walasa an ka jamana bɛ se ka lakana hali bi nin baara ninnu kɔnɔna la ko finitigiw ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ n'o ye Tɔnbɔkutu mara ye ani Segu ale ni Kanluba ni o bɛ Nara kɔni mara fɛ ani Bura ani Sikaso fan fɛ ko baara hukumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura nin ko in na ko o bɛ taa finitigiw 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ani finitigi 11 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna wa min yɛrɛ ye Mali état major général des armées ale kɔni y'a yira ka fɔ ko a bɛ tasibila finitigi minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura wa k'a bɛ nɔgɔya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginna ko Ala ka nɔgɔya k'u ye wa ka yira ka fɔ ko olu kɔni kalekan de o de ye ka fɔ ka bɛn ani kelenya lasegin jamana kɔnɔ wa ko olu kɔni bɛ se ka fɛn fɛn kɛ o ko in na walasa bɛn ani kelenya minɛ an ka jamana kɔnɔ ko sabula olu kalekan de ko ka malidenw lakanda ani bololafɛn ko o de olu ka baara kɔni fɔlɔfɔlɔ ye wa ko olu bɛ Ala deli Ala k'o baara nɔgɔya olu ye wa ko o tɛ ɲa min ni maliyɛndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma fara olu kan sabula an bɛɛ de ye jamanaden kelen o de ye ka fɔ ko n'i ye siganama ye i yɛrɛ b'a dɔn ko siganama don ko a bɔlen don majugu kɔni fɛ i ka wuli ka finitigiw kɔni kunnafoniya walasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogoya min na walasa lakana ale ni bɛn u bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa ko ka kɔn nin sɛbɛn in kɔni ɲɛ février kalo kɔni fana kɔnɔna la min ye finitigiw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ale ye kunnafonidilaw kɔni wele tuguni ka yira ka fɔ u bɛ baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kalo 3 tɛmɛnen dilan ayiwa o baara ninnu kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ k'u ye banbagati 200 ale ni 50 ni kɔ de faga wa k'u ye bolokari banbagati 90 ale ni 9 kɔni kan ani siga kelen don olu la ani k'u ye marifa ani mobili 2 kɔni minɛ ni makofɔlen ninnu na ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ k'u ye balo dɔw minɛ ni banbagati ninnu fana la hali bi o de ye ka yira ka fɔ ko finitigiw kɔni jilajɛlen don hali bi u ka baara fɛ walasa lakana ale ni bɛn bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan